Keriba Samaki. Isufa. Fazili di zebe membolo binka chun. Obeben. Nika samakabo indépendant akabi somla na boli. Fazili sebema Musa Bilali Sidibe. Awo. Fulake ako. Ako amero mna iko bi Keriba. Awo. Ako ngonimbe aywa anga jamana marabao olusengoro bi koyi. Minye président Assimi Koitai. Awo. O anaka gouvernement. Ako ngonimba kabu sengoro bi. Awo. Ngoni kwa chelika gelen koyi. Sabula. Ako niya takalaje. Awo. Ako miye kunu. No ye ala misa doin. Keriba ko munu ye ikalo kafo association malienne de Association malienne des procureurs et poursuivants. Aleni ikalo kafo référence syndicale des magistrats. Keriba kuye sebembo ka dakunu. Mi kado kafo ala misado. Je kalo kile muga ani konondon. Keriba ko dore te koi. Akoni ya takalaje. Mi nasira aywa ikalo kafo anga misiri bakono. Asimi koita kamele mi na achuna kan keriba kabe dangara ka mayala akwa fa tugo manya koi akwa fa tugo ako kakara suspect ko dai keriba somage agoni anta kala je ako mi gouvernement ko bora ni ka seben chun bazaki chun ay waka kamalen sa ko fo koi no ye je kalo kle muga ani dure ako keriba ko ni anta kala je ako kamalen sara sa tugo munu na keriba ako ko nyagamine ko ikoy ko do ko mi naka gelen ko sebe ako ni anta kala je ako mi e kalo ka fo fatura yoro mi keriba ko no ye aywa e kalo ka fo police judiciaire ye keriba ko ta yoro ikoy keriba samage ako kamale ko aye ni wali ake wati mi na taraka chomi olu tege keriba ko jona wuli ka jotu no koyi nyingalu kofe keriba ko tunanka di aywa e kalo ka fo procureur lu de makoyi ko sebe o sariati lamaw luku ka barake keriba ako kamalen sa chugo mi ni communiqué min bora ka da no fe gouvernement bolo akwa mabbe olu makoyi sabula sa chugo chugo mi ni keriba kwa kangala je jinyama jolena koyi ako ni waleya keriba ko mi ay way kalo ka fo kriti la mawye keriba ko lu ka bara na ke munye sa keriba yini ngali tomin koyi olu ka bara ole ka fazali bulakun da ko sebe koy ka ko suma ka kiri tige kiri manal tige awa min jotala joti ka joka dama jalagiti o ka jalagi nyangini munu nolu kan ka daka keriba ko lu ka daka koy agoni anta kalaje agoni jekulu bafla anga jamana kono bi keriba ko lu ka wuli ka jo ole jamana denkelgen la bela jele anga sara sumba re ba fo koy jamana denkelgen la bela jele ni keriba ka kan ka lakana kana chugo chugo bela jele ko sebe sharia ofo akwa mana gele chugo chugo gele mana ke chugo chugo wara mande manka fa ni fa chugo chugo la naka ako manya agoni ata kalaje ako miye ikalo ka fo ninje kuluba fly keliba bi uka wulika jo keliba siga shitala koi o nina nyona walew ko luka se ka jabla jamana kono koi o kamata kamine wa kebali ke keliba ka bona nina ako masa dana keliba ko ye wala chejuga nga jamana kono koi o koson wa ikalo ka fo ninje kuluba fly no le anga critical ka buna kuye keliba ko mabbe oluma koi ama be uma bi ama be uma sini keriba samake ko ni ata kalaje ako ni wale miene keriba ako uka foli ko be kata ay way kalo ka gouvernement maw yo koy sabula wire ay foli be kata ay wa jekulu ye jekulu munu nu willa kanin ko yin ka fo ka abola don koy o jekulu nu no droit de l'homme ye fo ka dase ministre re ka droit de l'homme ma ka dase dien jekulu ma jekulu munu no be alama de ka alamadun ka alamadenya ka tobo kambo ay wagela jugu ngono na fara ko beki ka kiri ka yelema kiriba ko ye ko chejugu ye koyi kiri o kiri awa kiri yele kiri bulo sile no mune kama nunu na wale ko don koyi ka fese ka nogo be bola koyi bela jelenki tasora kono jamana de mel lafiya soro awa diɲɛ bunakun awa diɲɛ ma u bɛ lafiya soro ka fɔ an ka kiri a bɛ ka kɛcogo la kiri wa a tɛ ma contre la
ati ma fait min mana kɛ kiriba ko ka fɔ ka bɛɛ ka responsabilité la responsabilité de tout un chacun doit se dégager kiriba sɔrɔ parce que deuxième ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin ye waleya ye waleya min ni kumasuluko don ko in awɔ an ka gouvernement n'o Asimi Goyita n'a ka maaw ye kumasuluko don jamana yɛrɛ ma ko in nin ye kumasuluko ye fagali cogoya min de a ko nin ye kumasuluko ye awɔ k'a yira diɲɛma la k'a fɔ nin tɛ olu fɛla ko ye ko ye u bɛ fɛsɛfɛsɛli min bolodalen don bi n'o ye gouvernement ka communiqué laban ye k'a fɔ nin ko u b'a sen ka s'a dan na a ko min ye nin jɛkuluba fila ye n'o de ye i ka dɔn k'a fɔ l'association malienne des procureurs et poursuivants ale ni la référence syndicale des magistrats kiriba k'u tɛ sigi abadan u bɛ nin ko in ayiwa a fɔli min kɛra ko nin ko k'a bɛ sen ka s'a dan na awa k'u bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen ko la ko ye ani minnu association dɛmɛbagajɛkulu n'o bɛ droit de l'homme kɔfɛ bi k'u bɛɛ lajɛlen bɛ u ɲɛ firifiri nin ko la kosɛbɛ min ye ayiwa jamana marabaaw ye bi kiriba u ka nin ko k'a sɛnsɛn k'a nɔgɔ bɔ a la pewu jamanaden bɛɛ ka hakili latigɛ a kan sariya k'a ka baara kɛ Fadili an y'a sama ni ka bɔ ne bana kɔnɔ a ka bi bɔli Musa Bilali Sidibe an ka foli b'a ye an ka taa Isufa Mali Tribune ale ka nin dɔgɔkun bɔlen bɛ n bolo kɔrɔ i janko ka bɔ bi yɛrɛ koyi Isufa sariya ka baara kɛ o kuma bɛ to an da kɔnɔ halisa koyi min ye journaliste Birama Ture ale tununi ye halisa an b'o kɛnɛ kɔnɔ koyi Isufa a ko u fɛsɛfɛsɛli olu daminɛna kabini ci o bilara Karim ma n'o ye Elhaji Ibrahim Bokar Keita ale denkɛ ye n'o ye Mali député kɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ ko a kan ka wele k'a ɲininka Birama Ture ale tununi k'a ka ɲininka la walasa k'o ka fɛsɛfɛsɛ Isufa an bɛ don min na i ko bi min ye communicati ale tribunal la belebele min bɛ yen n'o b'a wele ko parquet de la communicati Isufa ale wulila ka baara la koyi papier in a y'a bolo kɔrɔta yɔrɔ kuma in a bɛ senna ɲinan y'a san 6 ani dɔɔni ye min ye parquet de la communicati ye sa Isufa a ye yuguyuguli kɛ ko n'i b'a fɛ yiri tɔw ka siran forokɔnɔ yiri tɔw ka siran n'i y'a daminɛ sisun na tɔw bɛɛ bɛ a dɔn ko a tɛna taa olu kɔ Isufa ko fiɲɛ ma kolon to o tɛ kolonkalan to min ye parquet sa a y'a tɛgɛ da Musa Jawara kan Musa Jawara ni ale ye général ye ancien directeur kɔrɔ don n'o ye an ka sécurité d'état directeur kɔrɔ don Musa Jawara kunun ko sa min ye parquet a y'i tɛgɛ da kan a ye surɔfana fɔlɔ a y'o dun kunun fanga ka bolo kan koyi kan kɔnɔ gendarme ka bolo kan koyi Isufa u y'a fɔ cogo min na kunnafoni kɔnɔna la mandat d'arrêt international lancelen sa o fililen kɔfɛ Karim kɔfɛ sa o y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Musa Jawara ye k'a y'a sɔrɔ a dɔɔni kama ale de tun bɛ an ka sécurité d'état kunna Birama a tununi min kɛra ko ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a tun bɛ Musa Jawara de fɔlɔ ka bolo kan ni a bɔra ale ka bolo kan ka taa yɔrɔ minnu na a kɛra cogo cogo n'ale ɲininkara ka haka ja ale kɔni ale ye maaba ye a ye maabaya place kɛ jamana in kɔnɔ nka ni i tɔgɔ yera maafa la i nɔ bɛ minɛ koyi ka sababu kɛ o wagati min na ni jɔyɔrɔ b'u bolo ni u bɛ siran u ka ɲɛmɔgɔw ɲɛ ka don baarajugu kɔnɔ a mɔgɔ kelen tile tɛ fanga ban koyi ni o tigilamɔgɔ fanga banna kɔni ka fanga banna kɔni Isufa min ye fɛsɛfɛsɛlu ye kɔni hali n'a y'a sɔrɔ u tun bɛ k'u sen n'a kan Ibrahim Bokar Keita n'a denw kɔni olu sen tɛ nin affaire kan bilen dɛ u tɛna se k'u sen da nin kan bilen minnu ye a walejuguya kɛ olu de ta ye a ɲagama ye an bɛ don min na i ko bi Musa Jawara kɔni a bɛ bolo la kiri kɔni a ko tɔw o na sɛnsɛn k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye min ye Amadu Kulubali ye sa ale ye juge d'instruction ye communicati la ale ye tɛgɛ da polisi maa 6 minnu kan ni olu bɛ brigade anticriminelle la ni u ye wulikajɔ min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fɔ Ablaye Keita caman fɔ ale ntanyana o kɔnɔna la Isufa ni maa 6 ninnu a y'olu olu bilara ka taa kasobonba la koyi an bɛ don min na ko bi olu ka kiri sigi kelen don k'o tɔ kɔnɔ Fasiri a di ko ale ka bɔlen don Mali Tribune na ka bi bɔlen kɔnɔ a babu ɲana Keriba Isufa an bɛ taa halisa Keriba lakana Keriba a kɛra dɔnni dɔnbali an fɛ yan kosɛbɛ walayi Bamakɔ ni Sanankɔrɔba cɛ o kelen joli walayi Keriba Fadili Désiré ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sanankɔrɔba sira ye Keriba a ko Bamakɔci wale maaw nin kɔni des hommes armés non identifiés kosɛbɛ Keriba Samakɛ Isufa a k'u ye kunu n'o ye alamisa don ye Keriba a k'u ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ compagnie de transport u ka mobili dɔ ka jɔ
Salankɔrɔba sira kan koyi ka tɛgɛ da kan Jakite transport Jakite transport Keriba a ko nin waleya kɛra i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ ani Salankɔrɔba cɛ nkɔrɔnkɔrɔ yan koyi Keriba a ko juguyara de koyi Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko maa 3 bɔɲɔgɔnko Keriba k'olu bɔnna n'u ni la koyi maa 5 k'olu joginna Keriba nin bisi attaque in fɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi nin Fatule ani banabaatɔw Keriba k'u bɛɛ lajɛlen cɛla ka na Gabriel Ture kɔnɔ yan koyi Keriba nin waleya ye waleya min n'an m'an sɔnni da kan kosɛbɛ koyi e ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ monsieur le maire Salankɔrɔba an t'a laɲini sa Karim kɔni an y'a kuma fɔ kunun a ka a prépela d'a ma kosɛbɛ ayiwa monsieur le maire y'a fɔ cogo min na ayiwa Isufa y'a fɔ cogo min na an ye monsieur le maire an y'ale sɔrɔ ni o ye Karim Dumbuya ye ale bɛ nɛgɛjuru coupe ka nin wagati in na fɔ Sanankɔrɔba mɛn dan ye mɛn tigila ye an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ an y'a ye gafe sanfɛ an b'a fɔ monsieur le maire k'a ni sɔgɔma monsieur le maire ni sɔgɔma ni sɔgɔma yɛrɛ sira aba somɔgɔw bɛ di abasɛ Salankɔrɔba commune tɔgɔ la an bɛ fɛn tɔgɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ani jɔyɔrɔ min b'i bolo Sanankɔrɔba mairie kɔnɔ yan'an ka tɛmɛ ni ɲininkali ye ne tɔgɔ ye Karim Dumbuya ne ye conseiller mairie kɔnɔ Sanankɔrɔba commune na baarajɛkulu min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ni kalanko ma n y'o ɲɛmɔgɔ ye ayiwa Karim an y'i wele bi radio fréquence 3 sanfɛ ko mɛn dan ye mɛn tigila ye kasara min ni a kɛra Sanankɔrɔba ani Banankɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ kununko fajiri fɛ an b'a fɛ k'i da to a la an ye sanga 2 kɔnɔ walasa fasodenw ka u hakili don yɔrɔ sɔrɔ a fɛ d'accord Kɛrɛba Samake n b'i fo ɲininkali in na ka d'a kan nin kɛra latigɛ dɔ ye a kɛra ka bɛn anw ka commune kɔnɔna ma kunun ayiwa seerew ka kuma na nin kɛra fajiri kɛnɛ cilen kɔfɛ ko nɛgɛ ɲɛ 5 wagati ne kɔni tun ye jamana kɔnɔden dɔ ye a bɛ i n'a fɔ dɔw bɛ bisi dɔ kari dɔ kɔnɔ min ye Jakite transport o de sɛbɛnnen tun bɛ bisi in kan donc Banankɔrɔ ni Sanankɔrɔba cɛ yɔrɔ dɔ u b'a fɔ ma ko musonin kelen ka yɔrɔ niveau yɔrɔ nin tɛ kɛnɛ ba dara kosɛbɛ a man su mɔgɔw la ten kosɛbɛ mais a fana man jan mɔgɔw la donc baara jugu in kɛra ka bɛn o yɔrɔw de ma ayiwa n b'a dɔn monsieur le maire yɛrɛ sera ka taa ɲɛ da kari nin kan n yɛrɛ sera ka déplacer ka taa ɲɛ da kan kari nin kan komi a y'a photos ye bɔlɔlɔ sanfɛ cogo min d'abord population ma an ka population ma an bɛ waati min na bi mɔgɔw bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la n'i kɛrɛfɛla la taabolo dɔw tun b'anw na fɔlɔ fɛn ɲumanw kun don mais a bɛ komi an bɛ ɲini ka ɲinɛ a kɔ an bɛ an profiter ka population hakili lakunun n'a ye min ye n'i y'a mɔgɔ yɛrɛkɛw ye sigida la a ka courage sɔrɔ ka ɲininkali tɛ ni dɔw don komi i yɛrɛ bɛ ni minnu kunna n'o tɛ kari nin a ka i n'a fɔ jamana kɔnɔdenw u bɔtɔ kun don sigiyɔrɔ la u bɛ ka taa fan wɛrɛ Sanankɔrɔba ka taa la voilà ayiwa monsieur le maire Karim Dumbuya an b'i fo nin jaabi ninnu na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Kɛrɛba Samake n bɛ i yɛrɛ fana fo k'a jira k'a fɔ i ka nin k'i cɛsiri Sanankɔrɔ commune ka laadaw n'a taaɲɛ kow la a ma daminɛ nin fana na sabu ka d'a kan i ye denmisɛnnin kulu Banankɔrɔ dugu tɔgɔ la u y'u ɲɛ minɛ ka bɛ san caman bɔ u ka taaɲɛ n'u ka taa développement taabolow la kosɛbɛ donc ni a ye weleli kɛ ka di fɛn na bi vraiment a tɛ bali ne na sabu ka d'a kan a dara kɔrɔlen jama kan donc an bɛ foli kɛ Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala ka fɛn tora banba an bɛ juma don la Ala ka jumaw caya anw fana ka commune Sɛnɛkɛbuguda de don commune de don ani Bagamara an bɛ dugawu kɛ Ala ka sanji ɲuman di ami Ala ka samiya diya commune kɔnɔ Ala ko dugawu minɛ
monsieur le maire n'a mako bila don wɛrɛ min na kunnafoni na an b'i wele ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka tile yɛrɛ d'a ma i ni ce jaabiw la. Merci beaucoup. Dumiya. Voilà Isufa. Kiriba. Min dan ye min tigila ye. Nin tun ye Karim Dumiya ale ka jaabiw ye. Ka bɔ fɔ Sanankɔrɔba. Monsieur le maire. Ni y'ale ka jaabiw ye. O Kiriba ko kɛla minnu ɲɛna. Awɔ. Olu bɛ se k'a fɔ ka ɲa. Anw bɛ taa kunnafoni ɲini de kɛ. Kosɛbɛ. Awɔ. An bɛ se k'o de lakali. A kɛra minnu ɲɛna. Awɔ. N'olu ye sigida yɛrɛ mɛruw ye. Kiriba n'olu y'a fɔ. Awɔ. A jɛlen don. U yɛrɛ filɛ ka fɔ de ko minnu ye tiɲɛni kɛ. Awɔ. Ko dɔ minɛna o la. Kosɛbɛ o tɛ kunnafoni kɔnɔ. Min minɛ n'u la. Awɔ. O na se ka ɲɛfɔli. Dɔw bɔnna n'a ni la fana. Dɔw bɔnna n'a ni. Kosɛbɛ. Kiriba. Isufa. Babu ɲana. Awɔ. Kiriba an bɛ to fadeli sɛbɛnw kɔnɔ halisa. O bɛ bɛn. Fadeli sɛbɛn n'an ko a ma indépendant a ka bi bɔli. Umaru Bari. Awɔ. Kiriba a y'a yira fadeli sɛbɛn kɔnɔ koyi. A ko bi. Kiriba lakana a gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Awɔ. K'a walankata. Kiriba an ka golo masilen ta baw. Awɔ. Finitigilabagaw ko kɛbuu nɔfɛ bi koyi. Ko min ye i ka dɔn k'a fɔ nana a lamini ye. Awɔ. Kiriba ko an ka polisiw. Kiriba k'u jɔrɔlen don u siralen don koyi. Sabula. Kiriba effectif ko don koyi. O don. Ko bɛɛ bɛ effectif ko de. Kosɛbɛ. Kiriba Samakɛ. Isufa. Fadeli sɛbɛn ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Awɔ. Min ye i ka dɔn k'a fɔ juillet kalo 23. Kiriba ko banbagaci wale maaw. Awɔ. Monsieur Mbete kuma min fɔ o t'o ye wa. Zoma min non identifié. Kosɛbɛ. Awɔ kɛ. Awɔ. Kiriba Samakɛ. Isufa. A ko u ye a ye waleya ta. Ni ka kamalen sɛgɛrɛ koyi. Awɔ. N'o y'an ka finitigilaka ye. Finilataga min n'ale tɔgɔ Bubakari Kulubali. Awɔ. Kiriba arme blanche. Aw tɛ muru ye sa. O kɔni. Muru min taara sini kama. Kosɛbɛ. Kiriba. A ko ka cɛnni bɔra a ni la koyi. Awɔ. Golo masilen taba ye kale bɔnna a ni la. Kiriba ja u tun b'a ka marifa de nɔfɛ. Awɔ. A ka PM. Kiriba k'u y'o ta. Kiriba o enquête bɛ senna tuma min na. O munumunu bɛ senna tuma min na. A ko a ka PM yɛrɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin mafala ninnu bolo koyi. Awɔ. U taara bin ayiwa i ka dɔn k'a fɔ sergent chef dɔ kan tuguni koyi. Polisi n'o ye Mamadu Kante. Awɔ. Kiriba a yɛrɛ ka so. Ko n'ale bɛ baara kɛ i ka dɔn k'a fɔ Nara commissariat kɔnɔ. Awɔ. Kiriba k'o fana bɔnɛ a ni la ten. A bɛ uniforme a bɛ fini na. Fini yɛrɛ. Kosɛbɛ. Kiriba. Awɔ. Ka mugu cala. A bɛ fini yɛrɛ. I n'a sɔrɔ ninnu ka baara kɛ ka ɲɛ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Nara kɔnɔ yen. Ninnu kɛlen ka tɔɔrɔ da bandiw kan. Awɔ. Vraiment. O tɛ sa k'u ɲini k'u fa yɛrɛ. Kosɛbɛ. Nin labɔra kama de o. K'u ɲini k'u fa. Kiriba Samakɛ. Isufa. Fadeli sɛbɛn ko. Awɔ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. A ko o kɔnɔna de la. Awɔ. Min ye communiqué n'o bɔra ka bin. Polisi a direction nationale bolo koyi. Awɔ. N'o ye Sulemani Tarawele. A ko général Sulemani Tarawele. Awɔ. A ko polisiw ye wulikajɔ min daminɛ. Kiriba ko nin t'u bala la koyi. Kosɛbɛ. Nin t'u bali u ka wulikajɔ la. Awɔ. Sabula. A ko dan de bɛ ka kari i ka dɔn k'a fɔ banbagaci wale maaw la koyi. Ban de bɛ ka kari bandiba kulew la. Awɔ. Bandiba minnu ni u minɛcogo t'u la. Kiriba ko dan de bɛ ka kari u la bi koyi. A ko o de kosɔn. Bi wuli kelen don k'ale n'a ka ayiwa cɛdenw sɛgɛrɛ. Ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ka a ɲɛɲini sa ka dankari olu la. A ko nin tɛ olu bali u ka baara la koyi. Nin tɛ ayiwa découragement foyi tɛ nin na. A b'a ɲini sɔrɔdasi golo masilen tabaa bɛɛ lajɛlen fɛ. Bɛɛ ka dɛmɛ kɛ nin ko la koyi. Yaasa ayiwa timinangoya o kana na an ka golo masilen tabaw fan fɛ. Timinangoya o kana madon an ka golo masilen tabaw la. U k'u ka baara kɛ a kɛcogo la. Kiriba Samakɛ. A ko n'Ala sɔnna. A ko olu ka wulikajɔ. A ko tɛna kɛ balinaya ko la koyi. Ka nin ko k'a sɛgɛsɛgɛ. Maa minnu ye nin cɛnni jugu kɛ. Kiriba k'u fɛsɛfɛsɛ. K'u ɲini fo k'u tɛgɛ da u kan. Jamana ka sariya bolo. Kosɛbɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Mali in bi lamɔ. Insécurité. O kɔni. Fasiri. An y'a sama ni ka bɔ ne balan kɔnɔ. Awɔ. A ka b'i balo Umaru Bari. Kosɛbɛ. Nin y'ale ka fasiri ye. Kiriba Samakɛ. Isufa. An ka mɔgɔ welelen ale ye kɛnɛ sɔrɔ. Awɔ. Sidi Lamini Danbele. Kosɛbɛ. Monsieur le maire, i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Baasi tɛ. Alhamdulillah. Denbaya. An sira la Ala k'an tile hɛrɛ la. Amina yarabi. Ala k'an bɛɛ